Baara in de ye. Sidibe. O kɔfɛ, Ayiwa. musow ka kɔnɔdimi min n'a ti ban pewu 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 pewu. Tiɲɛ. A tigi ka kɔnɔdimi kuma bɛ, a fɔ k'u ka taa to soli, to dabilen, to solilen, furuɲaga dɔ bɛ k'a kɔnɔ ye, furuɲaga, i b'a dɔn wa? Awɔ, tofuru. Ɔhɔ, a ye bɔ ni tofuru in ye dɛ, i ka t'o kɛ daga kɔnɔ, i ka ji k'a kan k'a tobi k'a mɔ. Musow, i ka to k'a min, mɛ n kali Ala la, i kɔnɔ t'i dimi bilen. Ayiwa. Ah, dɔɔni bulon. Wala wala. N y'a d'a ma, n ko kurukunba dimi, n ko kolonkɔrɔ de y'a fura ye. I y'a fɔ. I y'a fɔ. Kunkolodimi banbali. Ayiwa. Kolon kolon ɲɔsusu yɔrɔ la, kolon sigira yɔrɔ min f'a ye dingɛ tigɛ. Ayiwa. I b'o bugu bugurimugu fara ɲɔgɔn kan Ayiwa. k'a tɛntɛn k'a kɛ sikulu la. Ayiwa. N'i y'a cɛ i ten na ta, i ni kunkolodimi bɛ ɲɔgɔn ye bilen, o t'o bannen ya. Ayiwa. Dɔɔni bulon. Wala wala. N ka mɔzɔnkɛ bɛ ka n wele su nɔ ko aa Segu, ko kolonkɔrɔ in ɲaamɛ ne ma koyi, ko da bɛ soden kelen ɲɔ bi, e den min tun bɛ ŋunuma. Ayiwa. E ka ɲaamɛ mɔ. Aro. A y'a k'a mɔ musow n'a a bakɔrɔw ye. Tiɲɛ. Kolonkɔrɔ jeni, kolonkɔrɔ. Ayiwa. O jeni dɔrɔn, i ka tulu don a la, i bɛ to a mɔ a kimiru la, o y'a bannen ye. Ayiwa. Alhamdulillah. Ah, Sidibe. Nin ye tiɲɛ ye. Nin ko in bɛ ta di. Tiɲɛ. Dɛbɛli ye tunya ye, Ala ye a da. Siga t'a la. Dɛbɛli caman kulusi t'a la. O ye tiɲɛ ye. Walahi, dɔnni kɛmɛ kɛmɛ sigi e dɔnnibaaw, a y'a lamɛn. Ayiwa. Aw, n b'a dɔn aw bi janfa de kɛ Tiɲɛ. ne kɔfɛ, parce que a b'a fɔ a donna a bɔra. Ayiwa. Ne ti nkalon si tigɛ maa ye yan. Dɔnni kɛmɛ kɛmɛ sigi. Ayiwa. Dɔnni 100, Ayiwa. o ye kodɔn ɛ, dɔnni 90, o ye kodɔn ye. Tiɲɛ. Dɔnni 10, kulusi bɛ se ka y'o de la. Ayiwa. Nin ye tiɲɛ ye. N tɛ 100 bɛɛ ye kodɔn de ye. O ye tiɲɛ ye. Yiri dɔn, n tɛ yiri saba bɛ yen, n'i y'o fara ɲɔgɔn kan k'a tobi k'a ji min, o y'i kɛlen ye pɔsɔni min. Han. Ɔhɔn. Allahu akbar. Yiri naani wɛrɛ bɛ yen, n'i y'o fara ɲɔgɔn kan k'o tobi k'o min, Ayiwa. o y'i kɛlen ye yɛrɛ bon. Ayiwa. An ko nin bɛɛ bɛ yiri la, o de la yiriw ti ɲami ten dɛ. Ayi. Yiri dɔ ni dɔ faralen ɲɔgɔn kan, a bɛ kɛ ɛ, ɛ, si- a bɛ kɛ ɛ, si- u b'a fɔ cogo di, simiki. Hein? Ɔhɔn, chimique. Chimique. A bɛ kɛ produit chimique ye. Yiri dɔw bɛ yen, n'u sera ɲɔgɔn ma dɔrɔn, a bɛ kɛ produit chimique ye. Ɔhɔn, ɛ, nin bɛɛ bɛ yiri la. Allahu. Ɛ, dɔw bɛ yiriw kari kari kɛ k'u kɛ ɲɔgɔn kan. N'i ti dɔnni dɔn, i t'i sen bɔ yiri ko. Jamana kunnafoni N'o tɛ, dumanw kana yiri taa dɔw aw to bɛ yen, TikTok yiri fana fila sanfɛ. u Maliyɛnw, sera a y'a ɲɔgɔn ma partager dɔrɔn, sa, a a y'a kɛra produit partager. chimique ye. I y'a ji bila i da dɔrɔn, i s'a tɔ dun. Tiɲɛ. Nin ye tiɲɛ ye. Allahu akbar. A bɛ faamu. A bɛ faamu kojugu. O tuma nin bɛ kow la. Ayiwa. Maa k'i janto ninnu la. Tiɲɛ. Siga t'a la. Ni maa min kolo kan ba. Kelen de bɛ se ka nin kɛ aw ye bi ni baramuso tɛ, aw ka nafɛn dilan usine mandi min tɛ bɔ aw jigi kɔrɔ fiyewu fiyewu. O la sa, aw ka sogoko haju fɛn fɛn mana wuli bi, a y'aw kun Kolokolo. Kolokolo bulu. Ayiwa. Han, i bɛ kolokolo bulu tigɛ, a bulu kuru naani t'o sa sugu la dɔrɔn. Tiɲɛ. N'i y'a sa, i bi bɛlɛkisɛ gelekitelen babɛlɛ, i b'o den naani bila daga ju la k'a don kan. Tiɲɛ. K'a daga don k'a tobi k'a sigi i ka bon nɔ. Ayiwa. I bɛ to k'a sumaman siyɛnɛ, i k'i ko a la fayiri da fɛ. Ayiwa. Hali ni nɛnɛ bɛ yen, e k'i ko a la bani, i bɛ kɛ f'i tulokɔrɔla bɛ wɔsi ko. Ayiwa. Kologɛlɛya bolo. Kologɛlɛya bolo. He. Sidibe. Wa o ninnu de ye cɛ dagaw de ye. Ayiwa. Ahan. Aro. Wala wala. Siga t'a la. O cɛ daga dɔ wɛrɛ bɛ yen, o ye gbɛnu gbɛnu, o bɛ bɔ gbɛnu la. Ayiwa. I bɛ taa gbɛnu felema ka gbɛnu yiri tigɛ daga kɔnɔ. N'i y'a don daga kɔnɔ, Tiɲɛ. i bɛ taa misigo kɛnɛ dɔɔnin cɛ k'o don da kan. Ayiwa. I b'a tobi k'a a mɔ k'a datugu k'a sigi yen. Ayiwa. A daga datugula, i bɛ misigo kɛnɛ kɛ k'o da nɔrɔ ka woni fitinin bila, a bɛ fɔ o de ma ko dadanɔrɔ in kɔnɔ tuma dɔw. Allahu akbar. Ɔ, nka kulusi dɔ de b'ale la. Eh. Bon, an b'o o aralandi. Ayiwa. Dɔɔni bulon. Nin ye tiɲɛ ye. Ah, limanaw ye Hali caman. mɔgɔw ye ne wele, ɛ Seko, anw ka jamana rɔ yan, i ye dɔw kɛ dɔnnibaa yɛrɛ ye. Ayiwa. Dɔw y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u sigi yan. Ɛ, a yɛrɛ kun y'o ye, teri tɛ n na ni teri tɛ n na, jugu tɛ n na. Nin ye tiɲɛ ye. Teri tɛ Seko Amadu la, wa jugu tɛ n na. T'a la. Ne bɛ min dɔn, n b'a diya de ma. Tiɲɛ. A y'o ta. Ayiwa. Alhamdulillah. Maa ka fɛn bɛɛ, n y'a f'u ye bolo ye. I y'a fɔ. Awɔ. Tiɲɛ. N'i ye kelen dɔn a la, i ma foyi kɛ. Ayiwa. N'i ye fila dɔn, i ma foyi kɛ. Ayiwa. Maa fasɔn ka ca diɲɛ kɔnɔ. N ko maa ye komi u b'a fɔ di, a o tɛ saba O ye. ye saba ye. Donc maa ye 7 ye. Allahu akbar. Ayiwa. Ni maa y'u tɛgɛ dayɛlɛ ta, i b'a lajɛ. Ayiwa. O de kama dɔnni ni dɔnnibaga sigila, ni maa nan'i fɛ e tɔgɔ ye di, o tɛ baara kɛ dɔnni. E bɛna baara kɛ Dirisa jumɛn kelen ye? Ayiwa. N'i ma jan kɛ morikɛ e yɛrɛ tɔgɔ ye Dirisa, o ta bannen ya. Aw bɛ mun kɛ bilen? O ye tulonkɛ ye. Dɔnni hakika to yen. Ayiwa. Dɔnni hakika ye adamaden tɛgɛ kɔnɔ ye. Min bɛ ne e tɛgɛ in kɔnɔ, o ni fa ta tɛ kelen ye. O ni muso den 7, a si tɛgɛ kɔnɔna nɔrɔ min b'a kɔnɔ, a si tɛ kelen ye. Lɛtiri min b'a kɔnɔ, a si tɛ kelen ye. O de kama nanzara yɛrɛ ye kelen dɔn a la. Bolokɛ in de kun n'u y'a da dabaji rɔ k'a da papiye kan, u bɛ se k'i minɛ n'a ye san 100. O ye tiɲɛ ye. Nin ye tiɲɛ ye. Dɔnni bulon. Tiɲɛ, siga t'a la. Nanzara y'o kelen bɛ de dɔn. O ye tiɲɛ. O tuma a tɔ 6 in, dɔnnibaa min mana se k'o dɔn, e de ye dɔnni ye. N'i y'a mɛn ko loka, loka, kuranɛ yɛrɛ loka. N'i y'a mɛn loka, nin de ye loka. Ne bɛ maa dɔw tɛgɛ filɛ yanni n ka tila a la fo n wɔsi ji bɛ tɔni. Ayiwa. N yɔrɔ kojugu fɛ. Bari e yɛrɛ ɲɛ b'a la, n da kana na porokoto ka dɔ in fɔ a ye. Ayiwa. I bɛ dɔw yɛrɛ lajɛ, o t'i mɛn. Ayiwa. I bɛ dɔw lajɛ, o bɛ da tilankɛ rɔ ten. Ayiwa. Han, i bɛ ɲɛkɛ dɔw ye maa dɔw tɛgɛ rɔ, i b'a sɔrɔ a tigi bi co tasuma yɛrɛ fɛ diɲɛ kɔnɔ, o laban cogo. Bɔn o bɛɛ bɛ se fɔ a? A bɛɛ tɛ se ka fɔ. I dɔw ye n tɛgɛ filɛ, i k'a bɛɛ fɔ, i bɛ fɛn o fɛn i b'a bɛɛ fɔ. Hali su in na n y'a fɔ dɔ ma, n k'a bɛɛ ti fɔ, n'a bɛɛ fɔra o man di tɛgɛtigi la. Ayiwa. N'a bɛɛ fɔra i bɛɛ a bɛɛ tɛ f'i ye dɛ. A bɛɛ tɛ se ka fɔ. An bɛ dɔ de fɔ ka dɔ de to an kɔnɔ. N'a bɛɛ fɔra i ye, i mago bɛ sa. Tiɲɛ. Ni tiɲɛ. Maa ka kɛwalew olu de bɛ yan tɛgɛ in kɔnɔ. O bannen kɔfɛ, i bɛ sɔninfaraw lajɛ. Maa sɔninfaraw, n'i y'olu lajɛ, i b'a tɔ faamu. Bolo kɔkanna kuru ninnu, o dɔ tile kelen yan. Tile kelen ko tɛ. Subahanallahi, a tɛ se kala tɛ wu. Dɔnni min don, a ɲɛ ka misɛn ni kɔrɔlen ye. Walahi a ka misɛn fɔlen ye. A ka misɛn, a ka misɛn. Han? A ka misɛn. Bɔn n'i y'a la k'a sɔrɔ n'a tigi bangedon ma saraka dɔrɔn, a tɛ kɛ foyi ye diɲɛ kɔnɔ. Tiɲɛ. An kɛ a bɛ miliyari sɔrɔ foyi. A bɛ kɛ komi fa ka don a la. Bɔn denw bɛ taa u jɔ k'u mansaw dalaminɛ, a bɛ sɔrɔ o de fɛ. Bɛ kɛ bulɔminɛ ye wali zo. Ayiwa. Ko ɲɛɲinibaliya. I bɛ kɛ tunga fɛ ka kɛ i b'a fɔ ko fo i bɛ dangadenya suma n'i yɛrɛ ye k'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ tɛ dɛ. Wolodon. I bɛ se ka maa dɔ bolo minɛ k'a don baara la, o tigi bɛ se min sɔrɔ ale yɛrɛ t'a sɔrɔ. O ye tiɲɛ ye. Furu kɔni tɛ o. Ayiwa. Ahan. K'i ka maa balolenw bila i la, k'i teriw, a man gɛlɛn o. A man gɛlɛn. Ni nin jɛra maa min ɲɛna, a to yen. O ye tiɲɛ ye. I b'a ye fana. K'u bɛ na ne ma, an tɛ se k'a débrouiller wa? N k'a to yen, i n'a man kan. O ye tiɲɛ ye. A débrouiller. Ayiwa. O tuma na nin bɛɛ la, n y'a fɔ u ye tɛgɛ bi filɛ maa ka ko. Dɛ, tɛgɛ tɛ filɛ ten. Ye tiɲɛ ye. N ko wifi bɛ yan. O bɛ charger o. Tile 4 o tile 4. A bɛ charger. 4000. Tiɲɛ. O de tɛ yan. O don. Aw minnu bɛ wifi charger. O don. Tile 4 o tile 4 4000. O don. O tuma i tɛgɛ bi filɛ 4000. Ayiwa. N faso ye. Tiɲɛ. Mɔgɔ kan ka sini i faso la dɛ. O ye tiɲɛ ye. N bɛ ka min ye diɲɛ mɔ ye, diɲɛ tɛ se k'a sara dɛ. A tɛ se. I tɛ se. I tɛ se. Wala e kelen ko tɛ dɛ, n ko diɲɛ de. Jamana kunnafoni dumanw kana taa k'aw to TikTok fana sanfɛ. Maliyɛnw, a y'a partager, a y'a partager. Ami. Jamana in Ala k'a barika. Ami. Seko Amadu ka laɲini ye min ye, jamana in jɛnjɔ tɛ. Tiɲɛ. Maa o maa bɛ n'i bolo bila a ji rɔ, i b'a bila. Tiɲɛ. Min kangeru gɛsi, Ala kan'a kɛ. Nanzaraw, n tɛgɛ fila jara Ala ye wa Ala y'a jaabi. Bɛɛ bɛna bɔ, jugu bɛɛ bɛna bɔ k'a yɛrɛ yira sisan. Ayiwa. Ne tilara.